إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله عن أبي النجيه الرباد بن الشارية رضي الله عنه قال واجنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موجة بليغة وجلت منها القلوب وجرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موجة مودي فأوشينا قال أوشيكم بتقوى الله والسمع وطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي أضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار رواه أبو داود والترمذي أمبي الله تنو mba ya fadeli amba demenyini ambe anyini ala fi akan kisi kabwa nyiro kuntoro mananka bara jugu ya lay jom min kanda mogote soro min be fili ya lay jom min fana fili mogote soro min be kanda mbe sharia bato fen site min ka bato e ciani ala kelempe ute genyo konte ala la mbe sharia muhammad wala ka jondo wala ka cidendo kisi ani nema bakana ka dunke wana ka shebawu ala ku kisi min ka chakosobe no temena ka boy ala ka jow hadisa min fora waye ribadi bun sariyata hadisa yamin min aciden sallallahu alaihi wasallam نستفيد من هذا الحديث لواقعنا مما يلي بل من حديثا أم بي فايدة من سورة سيسان بنيانا ما يمين كونو كودامدو الأول فلو أهمية الواجس ورشاد الديني واجلي an ka ɲɔgɔn waju ani diina bilasiraliw kow do nabi ɲumanw cidenw u haminarana kosɔbɛ u haminani o ye kosɔbɛ o de y'a to ni hadisa na cogo dɔ la ribadi bun sariyatu ko ciden ye fajiri de salli kɔfɛ a y'a ɲɛsi olu ma ka ni wajulu fɔ u ye nabi ɲumanw ka taabolo de k'u ka jama waju k'u bilasira o de to ala ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawjati li hasana ala ko cide ma woleli ke kati itigi ala kasirama ni hikimaye ani wajulu cogo nyuma silamaw ku janto silamiya jamana alimamu ku janto ka jama'u la ku waju ku bilasira dina la bilasira nu kera fana nu kera
e yere be bilasirali ni wajulu munun ke ijija ishe ko yemenye iko kede suwaibu ko وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما التوفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب soyibu ko aka mɔgɔw ma a ko ne yɛrɛ t'a fɛ n b'aw bali min na ne yɛrɛ ka aw fɔnkoɲɔgɔnya ka bɔ aw kɔfɛ ka to o ɲɔgɔnna kɛ ne t'a fɛ k'o kɛ nka laɲini tɛ foyi ye ni dilali tɛ n se ko hakɛ mɛ bɛnsɛ o bɛ ala de bolo dɛ ne yi n kow da ala ka n yi n yɛrɛ sagi ka taa ala ma wala an kan janto bilasiraliw ni wajuli cogo ɲumanw la ka taa jamaw na an yɛrɛ bɛ min fɔ fana an ka jija an se ko ye fɛn o fɛn ye ala ciden ka ɲamarikaw na ala ka ɲamariko na an k'o kɛ min ye kojuguw ye ala soso an k'olu to ye pewu nin ye fɔlɔ ye hadisa la fulanna alwasiyatu bigtaqi wallahi an ka wasi ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ɲamariya ni ala ɲɛ siranya ye usikum bitaqi wallahi ala ɲɛ siranya juma ye ka ala ka ɲamarikaw kɛ ka ala ka balili fɛnw tɔ ye o de y'a to ciden y'a fɔ a ka hadisa wɛrɛ la ittaqillah haysuma kunta a ko i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sira ala ɲɛ ala ɲɛ siranya fana mɔgɔ fɔlɔw mɔgɔ labanw o de ye ala ka wasiya kan ye ka taa bɛɛ ma walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala ko ne ye wasiya kɛ mɔgɔw ye minnu tɛmɛna kitabu dira minnu na aw ɲɛ olu aw a bɛɛ ka siran ni ala ɲɛ an y'o sɔrɔ hadisa in kɔnɔ ala ɲɛ siranya a bɛ ala ka jɛn sama kana jama ma min ye ka ala ka ɲamarukanw kɛ o bɛ ala ka jɛn de sama kana silamɛw ma ala soso o bɛ ala ka dimi de sama kana silamɛw ma donc an ka sira la ɲɛ i bɛ gundo la i bɛ bange la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sira ala ɲɛ ala ye ɲamara ni min ye k'a kɛ ala ye fata ye ka min na i k'a to ye an y'o sɔrɔ hadisa la asalisu sabanna alwasiyatu bitati walil amri an y'a sɔrɔ hadisa in kɔnɔ ciden ye wasiya kan ka ɲɛ ko kow ɲɛmaw masakɛw an ko tugu ko dɛ wasam wata wa in ta'amara alaikum abudun habashi ciden ko aka ɲɛma a y'o lamɛn bɛ min fɔ a y'o lamɛn a ka tugu ko hari ni jɔn de kɛra a ka ɲɛma ye farafin jɔ min bɛ bɔ Ethiopie farafin jɔ hari ni o de kɛra a ka ɲɛma ye a bɛ min fɔ a y'a lamɛn a ka tugu a kɔ mais ɲɛma bɛ lamɛn ka tugu a kɔ ɲuman de la mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ kɔ ala soso la la ta'ata fi ma'siyati innama ta'atu fil ma'ruf rawahu al-bukhari ciden ko batoli tɛ ala soso la dɛ batoli bɛ kɛ ɲuman de la ni kow ɲɛmaw faamaw masakɛw ni ye mɔgɔ min ɲamara ni ala soso ye i tɛ tugu ko o la dɛ i tɛ ala soso in kɛ dɛ nka kɔrɔ tɛ fana i ko buku kɛlɛ ka bɔ u kama ka marase k'u kama ayi ala soso in ye min ye kan'o de kɛ n'a y'i ɲamara ni fɛn wɛrɛ minnu ye min tɛ ala soso ye i ko olu kɛ balima ciden ka ɲamari kan min filɛ nin ye ni silama mantow ye baara kɛ ni nin ye silama jamanaw bɛ lafiya balaw ni fitina ani kow nɔnili silama jamanaw bɛ kisa ma mais n'i y'a ye bi silama jamanaw bɛ fitina la u bɛ balaw la u bɛ ɲagami la ani u bɛ ko nɔnile la ciden ka ɲamari kan min filɛ nin ye o de bilala silamaw bolo tugu tɛ kɛ masakɛw ko u tɛ lamɛn tugu tɛ k'u ko balima an ka sabali
masake kera cogo cogo ni nye lesiri bele bele bade sunna mogo ka lesiri la ni masake mase kafiriya degrema o saratu be kutuba tese kota na mase o degrema ma qamu fikum salah kam masake koni to be salli cide masira shimu shima ikabwa kontrola kana nani kana kele ma qamu fikum salah kam masake to be salli sirama dimmo shima ko iba kele ni lesiri an kan nim famu de ninni mafamu jamana utella fi koy et puis ambe min fo silama jamana wuye wa tajannabu ta'assuba lishakhs aw shaykh aw alim aw majhaba aw hakima aw mas'ula mahama alati makanatuhu dawul haqqan nasba ayunukum ta'rafu ahlahu فالرجال يعرفون بالحق ولا يعرف الحق برجال سلام مانتو سلام كفو ايا يري كروشي شيبورتر ياما كم غدو شيبورتي وتيغي كيرا مغو سيمبلو ديتوا اكيرا وتيغي شيغو دودي دوا اكورا وتيغي دوني كبغا دودي وا akora otigiye majahabi do da yawa ube otigiye kiri tigila do da yawa ube otigiye jama do kanye ma da yawa atigi joyoro koro tara chogo palashi bala chogo togo bala togo akana tigi supporter ngalonka akana mo supporter galonka atigi daraja koro tara chogo aye cinya bila anye koro aka cinya dunke do fana aka do mogo ube doni cinya te doni mogo ye nin joro yoro de be karasala nin karasa della kan nin de ke nin karasa jama ba no fe cinya te doni yo koy mogo de be doni cinya ye karasalan kan har na kelende lo rama be minka o de cinya ye mogo de be doni cinya ta doni ni mogo ya de ako famu de ni be mogo supporter iba defa ibe nyununi ke ka boaka akera mogo sugu ye a chogo do fola be minka siga cinya do kana mogo supporter ngalonga de akera mogo sugu ye a daraja korotara chogo kana mogo supporter ngalonga de cinya do de folo ikacci ya tigu do dondo ni kanki supporter bu supporter ni manki supporter ikani supporter ni eko karasa nebe karasa de nofe akera chogo nete boako ala ye mun fuye ha antum haulai jadalitum anhum fil hayati dunya faman yujadilu allaha anhum yawm alqiyamati أو من يكون عليهم وكيلا alako he aw munum ba foko aw benyono ni ke kabo karasaka aba supporter abengalon ka fana ata labila moye alako aye kuma ke aye aka supporter jiya kono aka defa jiya kono ya akome yo malika ma donne ala koroye dumbe seka supporter dumbe seka kuma no la qiyama aye kuma unola min te chinyaka abengalonka neba lede ko mbe kuma nola jiala ka defa ala ko oke jia kono me la gara jombe seka kuma nola ye nefe jombe seka kuma nola ala fe la gara jombe seka ke akorosi kala na tanga kala ne ala fe ala kankisala tanga balmao aye sabali faamau katuko ka kuma lame katuko katuko ko kanu kele kana bu kama kanu nani kana kuma jugu fuye waye alaka nyamar kande ya ayyuhalladhina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulul amr minkum ala de ko mu'minu ayetugo alako aye alabato akatugo ciden ko anaka ko nyemau katugo nyema ko
ala ka nyamar kondero katugu nyema ko ciden ka nyamar kondero mogo konte ode bila fonne katugu fama de kon ka kele ni yo supporter ala ko a supporter jiya kono ya me lagare be se ka supporter lagare be se ka kuma no la ne ala fe ambo famu ni hadisala an kan ni yoro kolosh ninde sabanay arabi nanina al-i'tisam bil kitab wa sunnah wa nabju al furqa wa nabju al ikhtilaf wal furqa ambe mu famu hadisay kono alaka kitabu ciden ka sunna an ko mina nyogon soso chamani fara lingalonka an ko dabila de an ko dabila wada to ciden ko fa innahu man ya'isha minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin akon ni mo mi nyeshi jan surawula sebon ubina nyogon soso chamanya dina kono nayo ye wakati mi mbaw ma kan ne ciden ka sunna mina anin ka kalifanani ka sunna nyogon soso chamani kele chamani fara chama hadisai nyayiran nan ko dabila ambe kam mujuma mina alaka kitabu ani ciden ka sunna ciden ko sallallahu alaihi wasallam inni qad tarakitu fikum ma ini itasamutum bihi falan tadillu abada kitabullah wa sunnatan nabiyhi ciden ko ne fen fula tawbolo na yomina ate fila abada alaka kitabu ana kan nabi nyuma ka sunna balima nanye nonu mina nyogon soso te farafaralité mais ni yaye nyogon soso be silamaw cela nyogon borto nyogon nani erjo sosula fengerula fengore te koy alaka kitabu ne ciden ka sunna inde bilala ani ciden ka kalifanani na ka shebo to tumbe min kade wode bilala silamaw bulo wode ato be nyogon borto la erjo sosula kelebe erjo sosula fara be jamanaw ni erjo sosula alaka kitabu de bilala ani sunna shebo ka famuka ni silamo tunyen nin ko sabamina kelete ye silamo no nyogonje nyogon borto te ye no nyogonje alaka kitabu ani ciden ka sunna kanunu fula famu ni shebo ka famu chowe ni sabatu soro la silamo bolo kelete farafaralité nyogon sosote mais ni ya kelebe silamo no nyogonja ni farafarali ni fen sabade mina lente silamo bolo anyo do hadisa ngono wodi atu imamu la maliki ko as-sunnatu safinatun nuh man rakibaha naja wa man taqallafa anha qariqa imamu na maliki ko ako ciden ka sunna ko nuhu ka kuludelo kuru ni mogo min yelela kay kisra ni tora ko fe ma yela ka durbe halaki be jamana kono ajuba juna lesri baye munye ciden ka sunna bilali dedo imamuna maliki jamana imba fo kulu be min kam majhabika aw bella halamina ani maliki katabulo na majhabi abu ko mi sanni dugu ana kajjanyo ko na kojugu imamuna maliki ko ciden ka sunna yen nuhu ka kulude ni min don na kono ibe kishi mogo madwa kono be halaki awa ko ciden ka sunna yode iya mina ka barake naye kanyana mayaka kasaka ikisira minni ma ciden ka sunna mina ima nyana mayaka ima saka i halakira alakan kisala kan tanga anyo suru hadisa kono ni nyenna ni nay duruna at-tahzir min al-ibtida' fi din hadisan yambali bidiyaw keli dina la hadisan yambalala an kana bidiya do dina kono iyakum
ومحدثات الأمور فإن كل بدعة دلالة كيرانكم باوما كوكراو أيا يرقرو سوما دينا كونو كوكرا ببديا بفلي ببتاسما دكونو أنكا يرقرو سي بديا وما دينا jamana in fana kono min be jate mogo baye min be jate jamana wa jamatigiye min be jate mogo darajale ni mogo senkola ni kortale mi bidia nyo nyale mbabolo min be bidia kade bidia nyo nyale mbabolo jamana in kono de mogo baye o de be tanu giri be ke o de nofe o jamana be hera soro chogodi o jamana be hakili sigi soro chogodi o jamana be suma cogodi cide nyambali bidiya minna dina kono o bidiya nyo nyalen do jamana de kono date se kam maga o bidiya yere keleli de la ede ko jugu kelay ka bidiya ka dankarala ka lagoshi ka mo fatanya ka buama ede ye kele tigelani fitina tigina jamana en kono o jamana be suma cogodi cide fana ko an kan yere korosi bidiya made an kan yere korosi kokoro madina la kokura be dina kono bidiya be fili be tasma de kono anyo do hadisa in kono wani ibn umara radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بوشت بين يدي ساعة بالسيف حتى يعبد الله تعالى وحده وجعل رجعي تحت جل رمه وجعل ذل وصغار على من خالف أمري ومن تسبح بقومي فهو منهم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بنما عبد الله بن عمر ako ciden ko ala ya aleci ni jiya wulili qiyama joli amanja ko ala ya aleci ni bamuru de fana ka juhari ko ala ka shirala fo ala kelem tew ka bato dugu kolo ka je nyogonte ala minna bari ni hadisa fana mu yira na folo dawa kelaw almamiu karamogo fen folo minna aw kanka ke aka doniye tawhidi charili jamana kono ayejo tawhidi be famu jamana kono chogomi ni ala kelempew be bato jamana kono chogomi ni foyte bato ka fara alaka foyte wele ka fara alaka ayo ke aka hamiye folo ciden kwale cina ni bamuriye abara folo ye jumaye ka jahadu ke ala ka sirala fo ala kelem tawde ka bato dugu koloka je nyogonte ala mina foy kana bato ka faraka karamo awu jorani ni nye foloba na ba ke kawu chogobe ko wero mununa awu jorani ni nye foloba ala donna jamana in kono foloba ala kelem taw bato rani jamana kono foloba masuliya bawka de nyinin kali bawka qiyama de aye joni tawhidiya folo ako cari jamana kono o kashe ka do jamana don kaso ko famu folo o ko fe ni hadisa kono ciden ko la ya ale ka garjage ke aka taman suma de koro mana na ye jihaduke na ye kanima mi soro ala yere ko ni yoro ka bo kanimala aka dama ana ka demba ya dépasser akwala ya ale ka garjage ke aka taman ne koro o ko faye mun fana fo ako wajuila jullatu wa sagharu ala man qala fa amri ako minye dogoyali ni dogoyama
ko ala yo bila moka ni mo min ne ciden kan nyamar kan soso man qala fa sunnata sayujallu ni mo ciden ka sunna soso ibe dogoya silama ni dogoya mabaka akana nyini yoro wore koy silama ka bonya ani ka korta ani ala ka deme katima abi ka sunna minali hakedela ni ciden ka sunna minani hake minye ka defani hake minye ka demeni hake minye ala fana bi bonya ki korta ki demoni o hakede ni ciden sinna fana ka bilani hake minye ibe dogoya ni o hakede mo ciden ka sunna soso ibe dogoya wa zuila zullatu wa sagaru ala man qala fa amri mo ciden ka sunna soso ibe dogoya bali mo jamana in kono na do yoro wore do mo ko mo batundo daraja tigido tundo jama tigido tindo siso abe dogoya mala akana nyini yoro wore aya laje iba soro ciden ka sunna do de karila boro aye ciden do ka sunna do de soso ala ya dogoya ani fana ciden ya hadisa do fo awiye aya janto la kosobe man ahana sultana allah fil ardi ahanahu allah min ya ciden ka sa salende akoni mo ye ala kam masake dogoya dugu koloka ala bi dogoya ibn usaymin rahimahullah konni hadisa akwa te wulede akon mo ye masake dogoya har aka kuman ibe to kam mo ke bola yaya yennin fotuguni yaya ko mo kan ninke tuguni yaya yenni ninke te tuguni akon mo ben ninke kam masake lebu keneuka wajulu yerula mimbaruka akon fola ki dogoya akon ni mo minni alami dogoya jiya kono akoy ka dogoya ma bigma kono lagara ko ciden ka kuma de do te wuli mo ye masake dogoya ni ala koni mi dogoya jiya kono itabi ma kono lagara de fonni tubira sani kasade wala ciden ka hadisa de salen de yoye aka hadisa salen de ni fana ye ala ye dogoya ma ani dogoya like moka ni mo ye ne ciden ka sunna soso wa man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum aye hadisa labanke akom mo ni jama kulum min ladege yahudani nasara fashiqu kafirun ala sosolon akonni ye mo min ladege iyo weye ni yahudani ladege ye yahudiye ni ye nasara le ladege ye nasara ni ye kafir kun kalen do ladege ye oye ni ye fashiqi do ladege ye oye man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum mbe ala delim balmo ala kan kisala kantanga ala ka jamana suma silama yere damani nyogon cebe nyogon keleni nyogon bortoni sosoli min ala ka ba jamana in kono kandu sukun fara nyogon ka cinyaka kandu sukun fara nyogon ka ala kelim pew ka bato jamana kono kandu sukun fara nyogon ka ola kandu sukun fara nyogon ka ciden ka sunna ka bato jamana in kono mogo bato ka dabila mogo bato de benin jamana in kono donunu kanto hari na donna jahannaba kono ne ba do anofe anta ko bila ala ko kana ko bila jiya kono yade me akol la gar na jora keneka a eska ibe se ka defani ala koroy ni be mugo min defa ibe mugo min deme jiya nyana mo ya kono ya ijija ika tigi kala halal la jeska be cinyaka ni mugo be cinyaka abi ala taka o deme ala bi korta ala bi deme ni mugo be ngalonde ka te ala taka ate ciden ka sunnaka ni ekode netode ko bilam ne bode deme Allah ba doya min ba kana e yere soro de pijan kono ya folosani la garakana ala kan kisoma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.